Tirise basikilo tigɛbaw ee ne nana n jɔ isanso la n ko isansi kɛnkun n ko 1000 e y'o kɛ cero 800 i ye kunko sɔrɔ sa n ko n taa bɛ n jɔ n ko n mago bɛ mun na n ko n mago bɛ sogo kilo 2 la i ye dɔɔnin tigɛ ka go la e na ala sɔrɔ yen sa n ko nin ne n'a b'a ka wari d'i ma ko buru a kɛ buru ɲuman ye dɛ i ye buru kɔrɔ kuru k'o don kun mana rɔ a i ye kunko sɔrɔ ɔ nin ne n'a mɛn ni tasani ye kɔngɔ b'ale la u b'u ka baara yɔrɔ la k'u bɛna malo san k'o dun ko malokini kunun malo kumulen e y'o fana feere olu ma i fana m'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ a n'a b'a san malo kumulen don parce que kunun malo de don n'u sɔnna a banna n'u ma sɔn u ka wari segin u ma e y'o feere u ma k'u m'a dɔn ee la hawla wala quwwa ee ala bɛ n'i ye fɛn o fɛn kɛ a tɔnɔ b'i ɲɛfɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ nɛgɛn o a ko o tigiw aw ka da la aw ka sara bɛ sijini kɔnɔ ala m'an tanga ka bɔ a ma i bɛ sijini dɔn wa n ko sijini kɔnɔ ko yɔrɔ korolennin da i korolen sen tɛ se ka foni kinbiri gɛrɛlen bɛ ka n'o ni disi kɛɲɛ sentɛgɛ o kurula fo k'o tilen i b'a fɔ bɔlɔ tugulen bɔlɔ turulen nɔnkɔn fila o bɛ fɛri kɔnɔ o curo i disikolow rɔ o tuma filɛli yɔrɔ t'i ɲɛ a t'i kɔfɛ a ko tɔn kuruyɔrɔnin o bɛɛ bɛ pɛnpɛn k'o foni ala ni jahanɛmɛ sijini koroli bolo jɔn o jɔn mana don yen e i mago sara commerçantw a ye feere kɛ ka ɲɛ walahi maa bɛ fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma janfa kɛ n k'o bi kɛ ka feere kɛ k'a kɛ ni laadiriya ye aw ma ala ka sankolo ye a tilelen bɛ ni tilelenya ye cɛtigɛ t'a la nkuloma t'a la jɔyɔrɔ t'a la n'i ye fan o fan filɛ i b'a filɛ fo k'a ni dugukolo tugu ɲɔgɔn na tilelenya de y'o kɛ wa ala kalila la maa tilelenw de bɛ don ala ka alijinɛ kɔnɔ maa o maa jiginna ala ka alijinɛ ka haramu i ma kiyama don a filɛ nin ye naam wa ma adraka ma sijin fɛn jumɛn y'i kunnafoni sijini la ala ka jɔn N'i m'o dɔn o de ye yɔrɔ korolennin ye o fɔ k'a filɛ n k'a korolen don a bɛ kɛ i komi n'i ye adamaden ta de k'a bila orobinɛ tiyonin kɔnɔ ka jigin ee ala hawuya wo min kɔrɔtalen don n'a kɔrɔtara c'est-à-dire que o dingɛ sugu ninnu ko mɛlɛkɛw bɛ wuli de kabakolo fara 7 ka niw bila ka jigin minnu n'a ka kan fɛn bɛ bila a kɔnɔ wa fɛn tɛ t'a kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma hawuya ee nin ma nɔgɔn sa e min bɛ sonyali la basikilo la e min bɛ sonyali la paani la sugu kɔnɔ e min bɛ ka nafɛnw ɲagami ɲagami k'a feere e de ko don min b'a ta feere ko ɲuman o ko tɛ o ɛ sabu an bɛ ka nafɛn ɲuman minnu sɔrɔ ka don olu ka laadiriya de ye muso n ko i k'i tilen k'i ta feere o cogo la walahi i bɛ ala sɔrɔ kana kɛ namaratɔ ye ee janfanci hali n'a ye nafolo sɔrɔ yann'a ka sa nafolo in bɛ b'a bolo o gwa joli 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 falen kun don tomati dɛgɛw ni fɛnw na o bɛɛ banna o gwa joli joli falen kun don gajalaw ni fɛnw na o bɛɛ banna ka t'o laban furusa ma ye e bɛ ka k'o nɔɔni k'o kɛ mɔgɔw kɔnɔ musokɔrɔba wɛrɛw bɛ n'o san k'o d'u denw ma e t'a dɔn ko hakɛ b'o la wa a filɛ nin ye a y'a dabila mɔgɔ o mɔgɔ b'a la a dabila yanni ka sa iriba dɔrɔmɛ kelen bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ e tɛ ala ka siratu tigɛ wa i tɛ ala ka hinɛ y'i ɲɛ la naam kitabun marqumu a ko o de ye kitabu ye u bɛ taa kitabu min minɛ o de ye kitabu ye min tanpɔnnen don marqumun a tanpɔnnen don ee ala kana an ka kumaw bila a kɔnɔ koyi o kitabu n'o sɛbɛnra maa min tɔɔrɔ e ta tiɲɛna bɔgɔ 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 ee n ko ko nɔgɔn dɛ Kitabu nin marqumun a tanpɔnnen don ala jɛnna n'a ye ko a ye ninnu condamné condamné à vie alikiyama vie e bɛ na s'o kɔrɔ ala ka jɔn alikiyama vie O bɛ ban wa? N'i sara, saya kɔfɛ, la yamutu fiha wala yahaye, i tɛ sa bele, saya wulila ka bɔ i kan wa i tɛ balo i sago ma. O de ye jahanama kɔnɔ ye. An bɛ dɛsɛ ka nin fɔ, an bɛ dɛsɛ ka nin fɔ. I y'o ye godo la, n ka wari sɔrɔ fo n ka kɛ nin ye. Ɔwɔ, k'a ye kɛ, mais k'a ye tiɲɛ kan. N'i ye mɔgɔw namara ka k'a ye, n'i kɛra a ye fɛn ye wa, Ala b'i bɔ a ye fana wa. N'i sara fana, i bɛ taa jahanama kɔnɔ. A ye tilen wa. Jamana min filɛ n'an b'o kɔnɔ, feere feere nagasili wa, i ɲɛ tɛ sagajuru la mɔgɔw bolo bɔ k'i jɔ quartier kɔnɔ, sagajiginni min tɛ tɛmɛ 7000, u y'a bɛɛ monter k'a kɛ sisan. N'i y'i da don a la, aya, maa feere, maa feere i ma 20 000, maa feere i ma 30 000. Nin ye silamɛ jamana de ye? He Ala, e ye sagajigi min san, n ko commerçant, e min bɛ saga feere la, n kan bɛ mɔ n'a bɛ fɔ bubujura, n'i ye 300 sɔrɔ saga min kunna, walahi, n'o b'i ka saga dumuni sɔngɔ bɔ, a feere. Kana fɔ e bɛ saga kelen minɛ ko f'e ka miliyɔn sɔrɔ o la. Ɔ, a lajɛ kɛ, fantan bɛ a laya faga ya bilen, o bɛ se ka kɛ san o san. Walayi, maliyɛnw, ee maliyɛnw, a ye segin aw kɔ. Mali belebeleba in, Mali hijita nafolo ka ca farafinna bɛɛ hijita nafolo ye. Silamɛya bɛ se ka kɛ don o don dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan? Ala ka diinɛ, kira ka Mahamadu ka diinɛ, o nana ni nɔgɔya ye. Don o don dɔ bɛ fara hijita wari kan, don o don dɔ bɛ fara laya wari kan, don o don dɔ bɛ fara sukaro wari kan sunkalo la, malo bɛ ten. Bon, a bɛ nin cogo la waati bɛɛ. N'a farala ka sunkalo la, a tɛ bɔ a kan bilen fiyewu. E bɛ sa k'o to o ka sa. Ɔ, ko nin ye silamɛ jamana ye? Saga jiginni gere bɔbali, an tun b'o san, an ka layaw saya 4000, 5000, 6000. O de kɛra sisan, i mana a ye dɔrɔn, 30 000, 20 000, 60 000. An bɛ taa min? Ɔ, iriba filɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ, e ye saga san 20 000, k'e bɛ t'o feere 60 000, i bɛ jahanama kɔnɔ habada. I ye mɔgɔw janfa, u b'u kali. Walahi, ne yɛrɛ y'a san, ne y'a fɔ ne ka wari min b'a la, a ka ca 60 000, mais n b'a d'i ma, Ala minɛ k'a d'i ma, k'a sɔrɔ e de y'a san 20 000. I y'i kali min kɛ, i y'a fɔ, walahi, i bɛ don jahanama kɔnɔ. Anw bɛ nin fɔ wa. I b'a kelen o kelen, a bɛɛ ye dɔ kalan gafe rɔ wa. Jurumu bɛ maa ye, maa min ye Ala dɔn kaba ka Ala kuta. Aa, jurumu b'i ye dɛ. A fɔ saga kelen bɛna se kɛ fɛn ye? O bɛna se k'e kɛ fɛn ye? E ye saga san 10 000 k'a domini, o ka bɛn 2000 mɔ sa. E ko e k'o feere 25 000, o tuma e bɛna mun de kɛ diɲɛ na? Maliyɛnw, a y'a suma n'aw yɛrɛ ye, a y'a suma n'aw yɛrɛ ye. Feerekɛlaw wa, kulusinin min bɛ san sa, n'a bɛɛ bi san 200 ka kɔrɔ, o kɛra sisan 800. Ne ko commerçant, aw yɛrɛw tɛ se ka lajɛ n ko an bɛna taa na buguri kala nɔ kaburu kɔnɔ de. N kan t'a ɲumanw ma dɛ, a ɲumanw bɛ yen. Sunkalo don, sunkalo tɛ o, seli don, seli tɛ o, don gansan don, o bɛ feere kɛ cogo min k'a ka dɔrɔmɛ 2 ɲini a ni Ala cɛ, walahi, o t'o yɛlɛma. An b'o cɛw dɔn, olu bɛ yen, o cɛ dumanw bɛ sugu la feere la, an b'olu dɔn. An kan tɛ olu ma dɛ. An kɛ maa, an kan bɛ maaw de ma, maa minnu bɛ yen n'u bɛ nagasili kɛ. I ye fɛn min san 200, e b'i kali k'e y'o san 600, ko f'e ka 800 sɔrɔ o la. E bɛ taa min? E bɛ taa min? I bɛ t'i kun fɔ jɔn ye kaburu kɔnɔ? A ye nin dabila dɛ. 95% musulman, nin de ye kira Muhamadu ka diinɛ ye, diinɛ min nana nɔgɔya kama, o de nana gɛlɛya kama. Ɔ, an n'an sigi tɛ sa, an kɔni dɔw tɛ saga faa bilen. Ayiwa, n'i y'a bannen ye, e n'i ye saga ni min ye min ka kan, e yɛrɛ b'i jigi d'a kan ko 80 000, o b'a f'e ɲɛna, awa, i b'a san 28 000. E b'a san cogo di bilen? E ka wari ɲɔgɔn wɔɔrɔ de fɔra e ye. Or que bɔ yan, u b'a fɔ u bɛ bɔ n'a bɛɛ ye fan jumɛn? Généralement, saga caman de bɛ maraka jamana kan, k'a daminɛ Nara, Banamba ninnu na. Mais yen, mobili ta i ka taga yen, saga minnu bɛna feere yan 30 000, 40 000, a bɛɛ bɛ san yen 12 000, 11 000, o bɛna feere 60 000. A ye sabali. N'a ye mini min sɔrɔ tɔnɔ ye, a y'o ta. An bɛɛ bɛna jɛ ka da kaburu kɔnɔ. Walahi, Silamɛya kɛra sisan i b'a fɔ ko fɛn ɲini dina. Silamɛya kɛra i komi kɔrɔ ɲɔgɔn kɔrɔnpɛli dina. Silamɛya kɛra hinɛ dina tɛ bilen, a kɛra janfa dina ye. O tɛ kira Muhamadu ka dinɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ ten, i pɛridi la. O sagajigibaw salen filɛ waritigiw fɛ, ɛ a b'an bolo wa? Wari t'an bolo. U filɛ ka t'o san. E Ala, wari tɛ min bolo kun n'a ye. O sagajigi belebele bi san 60 000 ka t'o siri kare la. A b'a dɔn a faden bi tɛmɛ yɔrɔ min, a bɛ t'o sigi wulada fɛ. A yɛrɛ bi taa i munumunu o kɔrɔ. N ka saga, n ye saga belebele san. A y'o san, nka a fɔra laya de ye, a ma fɔ e ka nin waso mɔgɔ la. O, o ye Ala ko ye wa? Saga belebele sirilen filɛ, i bɛ k'i waso minnu na n'a ye, i y'a san 60 000. Dununkɔrɔnin se t'o dɔw ye. Ɛ mɛ yanni i k'o kɛ, mun na i ma se ka dɔ san 20 000, ka 40 000 tila olu la? Ni Ala ko ye tiɲɛ y'i bolo, i bɛ min na fu don, o ye waso de ye. N tura bɛ sa ne, saga tɛ ne bɔ bilen. Min tura sa, n bɛ ɲɔgɔn mɛn sa. O bɛ taa sa ka n'o turaba siri maaw ka da la, a bɛ waso, mɛ fɛn tɛ yen. A fɔra i kan'i waso de. O laya fagalen, i b'a dɔn min bɛ kɛ? O sogo, u b'o doni k'o tila u fana kojaɲɛ mɔgɔw la, u ni minnu ka di. Fantan min b'u kɛrɛfɛ, u mago t'o la. A bɛ faamu? Ee Ala, kira ka diinɛ t'o ye. Wulilen b'a da la sa. Ɔ jumɛn ni nson fana dun, k'olu b'an sen nɔ wa? Laya saga sirilen, walahi, n'i y'a foni, mɛlɛkɛw b'i da k'i kantigɛ. Haw y'a tu dala de. Walahi, i tɛ sa fewu f'i ka kɛ ten. Ayi, o bɛ gafe kɔnɔ, a kɔlen don. Mɔgɔw ka laya saga, n'i y'a sonya n'i bolo ye, wa i tɛ sa fiyewu fo dɔw k'i yɛrɛ sonya. Sonyali kɔrɔ ye jumɛn ye? K'i da k'i fa dɔw fɛ, Ala b'o kɛ. O tɛ kɛ. O laya ye fɛn min ye, a kɛra ka Sumayila kuma bɔ de, a kɛra ka e yɛrɛ adamaden dɔ kuma bɔ, n'o ye Nabila Ibrahima den Sumayila ye. N'i ye laya saga sonya, i bɛ fa o nɔ ye Ala fɛ de. Fagali jumɛn n'o don, i bɛ kasara sɔrɔ de. Donc denmisɛnw, a y'a kɔlɔsi dɛ. Laya saga sonyali, kɔlɔlɔ min b'a la, ka saga sonya ɲina, ka san wɛrɛ fana saga san waati sunkalo seli la, seliba k'o se e balolen ɲɛna, o man nɔgɔ dɛ. A b'a sɔrɔ a caman sara, wali i bɛ kaburu kɔnɔ, soit i bɛ kaso la. Jigitigɛ don. Mɔgɔ caman bɛ se b'a ye, mɛ nin dɔnni kelen saga mana sɔrɔ, o y'o bannen ye. K'e ka denmisɛnninw ka fani san, k'olu ka samara san, ka hinɛ i buranw na, ka hinɛ i muso la, o ye cɛ ɲumanw ko ye. N'o tɛ, dɔw bɛ yen, olu musow bɛ u yɛrɛ fiyɛrɛ bɔ ka maɲumako bɛɛ kɛ, fo ka bakɔrɔnin yɛrɛ dɔ sa k'a bɛ k'o faga a somɔgɔw ye, ka dɔ faga cɛ somɔgɔw ye. Ɔ cɛw, e jɔra jɔda min na, e k'o fɔ sa. N ko i k'i jɔ da fɔ ɲɛna. Kira Muhamadu ka dina seligolo b'e bolo don o don, pigita pirita, n bɛ taa misiri la. Anw de ye silamɛw ye, anw de ye ninnu ye, mansa abu cɛtaba baba arabu ka ɲɛlanfɔ la. Ɔ a filɛ sa, muso bɛ ka fɛn bɛɛ de kɛ. Muso ye denw fiyɛrɛ bɔ, ka malo san, ka bagan san, ka ban ka fini tigɛ e la. Ee Ala, Ala ka hinɛ i la. E ma se k'i débrouiller. Bon, an kan tɛ mɔgɔw ma. Sariya ye fɛn dɔw ye, Ala ye dɛsɛ bi minnu kan, olu ko tɛ dɛ, o ko tɛ dɛ. Ɔ mɛ e bɛ nin bɛɛ la, muso bɛ taama de la yɔrɔ bɛɛ, k'e tɛ se ka kuma k'a bɛ k'e fɛrɛ bɔ. A bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ, mɛ ale de b'a yɛrɛ balo, a bɛ denw balo. Ale bɛna sigi, nka a bɛ sigi wa? Denmisɛnninw ka finiko bɛ yen, muso yɛrɛ ka finiko bɛ yen, i yɛrɛ ta siri i m'o la. Cɛw, n ko e ka finiko, o dun, e ka fiyɛrɛ bɔ, o min y'o dun, o ka gɛlɛn denw na. Ale yɛrɛ ta ye muso in bolo, a b'i kɔlɔbɛ k'o kɛ. Nka seli tɛmɛntɔ filɛ, a b'i sigi k'o fa n'a ba bɛɛ nɛni fana. Ɔ a filɛ nin ye, cɛw, nin y'an ye. N ko anw, an ko don, a ye kɛ cɛ ɲuman ye. A bɛ faamu ni muso y'a hɛrɛ k'i ye, i k'a dɔn a ye. Nka muso ɲuman ko don, muso minnu t'u cɛ janfa, n kan bɛ olu ma. I b'a dɔn muso bɛ yen min t'a cɛ janfa? O, n ko a bɛ yen. N bɛna f'i ye sisan. Muso dɔ tun bɛ yen, c'est-à-dire Ala y'a furu cɛ min ma, masakɛ ka premier ministre. N bɛna n dɛ k'o yɔrɔnin f'i ye. Muso ɲumanw, a ye nin lamɛn. C'est-à-dire, a kana a yɛrɛ labila cɛw ye k'a furucɛw to yen ko seli sera walima nin de bɛ yen. N ko denni, kana kɛ.